بسم الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Balimaw, an b'aw fo ka waleɲuman dɔn, aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila aw ka jɛmukan kɔnɔ, n'o de ye Hadisul Iftar ye. An bɛ dugawu kɛ an ye sun min tigɛ, Ala k'a minɛ an ye. Dugawu minnu kɛra, ya rabbal alamina, Ala ka dugawu ninnu minɛ. O la salon ko nin kɛnɛ kelen in na, an kun jɛra ka Ala deli, Ala ka se ka ɲina yira an na hɛrɛ la. Ala sɔnna a ma, o kɛra ka sɔrɔ a ma foyi di Ala ma, a ma foyi kɛ Ala ye. O la an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, san wɛrɛ ta bɛ Ala bolo, Ala k'o yira an na hɛrɛ la. Ɲinan ta, a baara kɛcogo ɲuman, Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Tabaw, Ala ka hin'u la, Ala ka yaf'u ma. Sun fasamatiya minnu b'a kɔnɔ, Ala k'a d'an ma. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ɲɛsiran min kana ka y'a kɔnɔ, Ala k'a d'an ma, kira n'a somɔgɔw bonya kosɔn. Sali ala Muhammadin wa alihi. O la kɛnɛ in kɔnɔ bi, bilasiralikan min bɛ an bolo k'a di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma, an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله أكبر. Ni Ala bɛ kuma, Ala b'a fɔ ko يا أيها الذين آمنوا, a ko ee, aw mɔgɔ minnu dalen bɛ a la k'a fɔ ko n'an sunna, baraji bɛ a la, mais an ma baraji ye fiyewu. An dalen b'a la, n'an sunna, an bɛ baraji sɔrɔ. An dalen b'a la, n'an sunna, lahara jɔ don, a bonya n'a baraji, Ala b'a d'an ma. Ala bɛ ka kuma anw de fɛ ko aw minnu dalen bɛ a la ko an bɛ ka sun min kɛ tan, ale Ala y'a faridaya mɔgɔw kan, maa minnu tɛmɛna anw ɲɛ. A dɔ la, anw na se ka siran Ala ɲɛ ka sun kɛ ka ɲa, an na se ka siran Ala ɲɛ ka baara ɲuman k'a kɔnɔ, an na se ka siran Ala ɲɛ ka koto ɲɔgɔn ta la sunkalo kɔnɔna la. Sunkalo ye kalo ye, kalo min ye kalo barikama ye. Sunkalo ye kalo ye, kalo min ye don jaabi kalo ye. O tuma la ko ni sunkalo daminɛla, alijinɛ mago bɛ jamakulu naani de la. Ala k'an ɲɛ o la. Alijinɛ a bɛ perese mɔgɔ naani nɔfɛ. A b'a fɔ: Ala, nin naani ka di ne ye kosɛbɛ, nin naani bɛ se ka sɔrɔ wa? Jamakulu naani, an b'a ɲini Ala fɛ, yarabi, Ala k'an fara o jamakulu ninnu kan. O ye jamakulu fila jumɛn ye? Taali Qur'an, kuranɛkalannaw. Maa min bɛ kuranɛ kalan sunkalo kɔnɔ, mɔgɔ min bɛ tafsiri kɛ sunkalo kɔnɔ, mɔgɔ min b'u ka baara bila ka na kuranɛ lamɛn sunkalo kɔnɔna la, ko alijinɛ pereselen don olu maaw de la. Nin y'a jamakulu fɔlɔ ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an fara olu kan. Silamɛw, sunkalo k'a daminɛ tile fɔlɔ la fo ka na bila tile 30 la, n'i ye suguri dun, i bɛ se sura minnu na: Izaja Nasurulayi, Kulu huwalawu, Birabi Nasi, Birabi Falak, i bɛ se sura minnu na, don o don sɔgɔma, n'i ye suguri dun, i ka suraw kalan k'a ban sani i ka t'i ka ciw la, ko alijinɛ mago bɛ e la sunkalo kɔnɔna la. Ala k'an fara ni kuranɛkalannaw kan. A filanan, wa hafizu lisan, ko maa min b'i yɛrɛ nɛn tanga sunkalo kɔnɔ, maa min b'a yɛrɛ nɛn tanga ka bɔ kɔrɔfɔli ma, mɔgɔ min b'a yɛrɛ nɛn tanga ka bɔ danbɛrɛnbɔ ma, mɔgɔ min b'a yɛrɛ nɛnkun tanga ka bɔ nɛni ma, mɔgɔ min b'a yɛrɛ kun tanga, a nɛn tanga ka bɔ hadamaden lebuko fɔli ma, maa minnu bɛ u nɛn tanga sunkalo kɔnɔna la, ko alijinɛ pereselen bɛ k'olu maa ninnu kɔnɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka nɛnw tanga ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. A mɔgɔ sabanan, ani maa minnu bɛ fantanw na dumuni, maa minnu bɛ hinɛ misikinaw la, ka fantanw ka dumuni d'u ma, ka fantanw ka suntigɛ d'u ma, ka buru san u ye, ka nɔnɔ d'u ma, ka wari d'u ma, ka ɲɔ d'u ma, ka malo d'u ma, minnu bɛ hinɛ fantanw na sunkalo kɔnɔna la, ko alijinɛ mɔgɔw bɛ aw la dɛ. Aw ka perese joona, aw ka perese ka na joona ka taa alijinɛ kɔnɔna la. Ala k'an ci ɲuman na. Allahu akbar. Ja nin ye fɛnba de ye sunkalo kɔnɔna la, ka maa kelen ka sun tigɛ sunkalo kɔnɔna la, ka mɔgɔ duuru ka sun tigɛ, ka ɲɔ d'u ma, ka wari d'u ma, ka nasɔngɔ ta ka da a sanfɛ. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Silamɛw, Ala k'an bɛɛ ci ni ɲɔgɔn na. Minnu ka baara ye nin ye, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn, k'a yira u la k'a fɔ ko alijinɛ pereselen bɛ u la, u kana dɔrɔn u ka taa alijinɛ kɔnɔ. Sabula ɲuman sara ye ɲuman de ye. N'i ye ɲuman kelen kɛ, o ye baraji tan ye, nka n'i ye ɲuman kelen kɛ sunkalo kɔnɔ, dan si t'a la, dan foyi foyi tɛ a la Ala bolo. An b'a ni Ala fɛ, Ala k'an bɛɛ lajɛlen ci ɲuman na. A naaninan a n'a laban, wasaimina fi shahr ramadan, ani maa minnu bɛ sun sunkalo kɔnɔna la, ka sun sunkalo kɔnɔ. Ala kira b'a fɔ an ye alayhi salatu wasalam k'an ka sun, ko n'an sunna ko sun m'an kɛnɛya, ko ni maa o maa nisɔndiyara k'a fɔ ko sunkalo jɔra ka nisɔndiya gansan, i ye nisɔndiya min kɛ, ko fo Ala k'o k'i ma jurumu kafari. Allahu akbar, nin kumaba ye dɛ. An b'a ɲini Ala subahana taala fɛ, Ala ka sunkalo timɛw Ala ka yira an bɛɛ lajɛlen na. An b'an karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn a ka nin bilasiralikan ninnu na. An bɛ Ala subahanahu wa taala deli, Ala k'a kɛ nafa ye an bɛɛ lajɛlen ma. O la an balimaw, an filɛ nin ye kalo min kɔnɔna na, sun wajibalen bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen. Karamɔgɔ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na, maa dama kɔni i baligalen don, maa dama i ye silamɛ ye, maa dama i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ, sun wajibalen b'u kan. O la an k'an jija an ka sun in don don cogoya la, don cogoya min ni an bɛ nafa sɔrɔ a la. O ye jumɛn ye? O ye Ala ɲɛsiranya ye. O la an bɛ Ala subahanahu wa taala deli, Ala ka Ala ɲɛsiranya di an bɛɛ lajɛlen ma. An kana ɲina fana, sunkalo in ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don, hinɛ kalo don, bɛn kalo don. O la Ala k'o sabati an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. I sigiɲɔgɔn min bɛ yen, i ni maa min bɛ du kelen kɔnɔ, i ni maa min bɛ luwase la, Ala ye dɔɔni nɔgɔya i ye, i hakili to a la. Hayi tamaro morceau gansan k'a bɔ k'a di dɔ ma Ala kama a k'a sun tigɛ n'a ye, baraji min b'a la n'a fɔra i ye, a ka ca Ala fɛ, ayiwa i tɛ to kɔ o baara ninnu na. O la an bɛ Ala subahanahu wa taala deli, Ala ye bi nɔgɔya cogo min na, an bɛ Ala subahanahu wa taala deli, Ala ka sini ta nɔgɔya. An tɛ bɔ kuma kɔnɔ f'an ka Ala fo k'a barikada. A jara masa sanuman min ye ka an karamɔgɔ Aseyidi Sedu Usman Madani Hayidara k'a sɔn san 63 la, an bɛ Ala subahanahu wa taala deli, si caman kɛnɛya a bɛ Ala bolo, Ala k'a di an karamɔgɔ ma. A bɛ wulikajɔ min na jamana in ye, a bɛ wulikajɔ min na farafinna ye, a bɛ wulikajɔ min na silamɛw ye, a dogolen tɛ. An bɛ Ala subahanahu wa taala deli, Ala ka jamana in denw kɛ k'a dɔn a ye, Ala ka silamɛw kɛ k'a dɔn a ye. An bɛ Ala subahanahu wa taala deli, an karamɔgɔ a bɛ min fɔ, Ala k'a tulo kunnandiw kɛ k'a mɛn. An tɛ bɔ kɛnɛ in kɔnɔ fo an ka Jamiyatul Ansardin a tɔnden cɛman a musoman, an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ jamana in kɔnɔ, jamana in kɔkan, ka foli lasegin aw ma, aw minnu kun sɔgɔlen b'an na nin waati in na, ka Ala subahanahu wa taala deli, Ala ka waati wɛrɛ yira an na.